Luna. Bismillah. Ah, tos. Kono jumɛn de y'i dun ka n'i bo kɛ ka. Ah, tos, walai. Kɛra fama ye. Walai, fama baden. Ne ka yɔrɔ dɔn cogo di? Ne ye ɲininkali de kɛ. O ko bon, o ye indication diyan. A kɛra bon. Ale tɛ changer. Ne yɛrɛ kun fɛ ka na a bɛ tile 3 bɔ. Bon, ne yɛrɛ nana tile 3 ko de la bon. Ka n'i lajɛ dɔrɔn. A diyara n ye dɛ. Wala a kɛra fama ye. Tuma bɛɛ ne b'i ka kuma na. Hali ne b'i ka kuma fɔ n cɛ ye. Han? Ah. Cɛ an famana koyi. Wala an famana. A tun bɛ ne tɔɔrɔ kojugu. Non, n kun bɛ sɛgɛn da i kan dɛ. Ɲɛnamaya yɛrɛ taabolo ye. Alu i changera. Ah, tos. I changera. Ah, an ka gɛngi. I changera. Non, maa t'o mɛn sa, maa t'u mɛn. O y'an damana kuma ye. Walayi. A kɛra merci beaucoup. Nin diyara n ye kojugu. N cɛ yɛrɛ bɔlen ni sɔnni a bɛ na. Ah bon, sɔnni a bɛ na. Ça c'est une très bonne nouvelle. Aw yira ɲɔgɔn. O la an bɛ connaissance kɛ. Alu. Tas. Ne yɛrɛ dalaman dɔ bi. Ne yɛrɛ ye dɔrɔn fo ka ne ka bana misɛnninw bɛɛ ban. O ye sɛbɛ de. Fo ka bana misɛnninw bɛɛ ban. Miiriyaw kun ca ne yɛrɛ fɛ bon tu vois. Non mais. Changer fiyewu. I ko changera ne bɛ mun na mais ne yɛrɛ changera. Non, n changera. D'accord. Changera positivement même. Puisque muso ko ni fɛn ninnu ni caman b'olu la quoi. An ka fɔ n y'a jɔ yɛrɛ puisque. Nin ye Alu kumakan ye. Ah bon. Nin ye kumakan ye. E b'a bɛɛ kalama sa. E ka bandiya in tɛ bɔ i la dɛ. Non, ni caman b'o la, I b'a dɔn ni si taara ɲɛfɛ dɔɔnin an caman b'o ko. O b'a la. I jagosa hakili bɛ na fɛn bɛɛ ma. Ah, tos. Alu diyara n ye koyi. Non. Diyara n ye yɛrɛ de walayi. Non, c'est rien. Adamadenya na il le faut des fois. A diyara n ye trop walayi. Non, n nana principalement fo n ka nin de lajɛ quoi. Ni n kun ma nin lajɛ dɔrɔn n bɛ bana. A diyara n ye trop walayi. Tu vois, n'est-ce pas? Non, super. Bon, il reste la chose. Bon, bien tu sera blé, faut n'a craché. Voilà. Ah, moi, tu chines là, chine. Ok, y a pas de problème. Ton mari fait quoi? Voilà. Ah ouais. Ouais, ça va. Ok. Ça va. Deni tɛ ne ye terikɛ mun ka kuma f'i ye. Alu. Terikɛ jumɛn? Polisi la mun bɛ ne sɛgɛn ta k'an tɔɔrɔ ka ni siri k'a da n kunna. Ale de jɔlen filɛ kɔrɔ ta. Enchanté. Chef de famille. Kɔri baasi la? Alhamdulillah. I ni fama? An ba. I jɔ. Kɔri i tɛna tɛmɛ dɛ. Ayi kana tɛmɛ i bɛ si yan. N nana tile 3 ko la. Tile 3? Awɔ. An ka kɛ une semaine. Ni mɔgɔ ba yɛrɛ de kun bɛ e la walayi. Walayi. Parce que madame bɛ ne ka secret bɛɛ dɔn kɔfɛ. Ne ye fɛn fɛn kɛ ka tɛmɛ. A b'olu bɛɛ dɔn. E de b'a ka ko dɔn. A bɛ to k'o de fɔ k'e n'ale ye ko caman de kɛ ɲɔgɔn fɛ. Bon ne bɛ fɛ e ka olu fɔ ne pour que n yɛrɛ bɛ se k'o utiliser. Ka ɲa sa. Voilà i ma ye wa. Comment tu vas wele tos? Semaine kɛ an ka taa. An ka taa. I bisimila. A nana ne de kama wa? A nana ne de kama. Nin kabako dɔ ye. Hello, Tos. Ça va? Oui, ça va bien. Hier et nous.
Nyere be bashi foyi. Ah, cɛ a kɛra lafila ye dɛ tos. Cɛ ni ne sigira ka miiri ko e furula ten ne dabali bɛ banni. Mun na sisan? Cɛ e ka gɛɲɛ n'i ka fɛnw cɛ. O de kuma o de b'a la. Wagati bɛ muso la wuli. Bon i ma ye aw hakilinaw k'u ka ca a ka ko k'u ka ca yɛrɛ ma. Bon i ma ye. I yɛrɛ dun ça va? Oui ça va ça va. Baasi foyi t'i la. Baasi foyi t'i la tabarikala. I yɛrɛ changer yɛrɛ. Ah walayi. Sinon bon i ma ye. Cɛ wagati fɛnɛ mɛnna koyi. An ka lycée wagati ni sisan cɛ a jateminɛ. Bon a kuma mɛnna trop. Tu as un très bon point. Est-ce que ouais a bɛ san 5 bɔ si je me trompe pas. Effectivement. C'est un très bon point. Ouais. Walayi cɛ ka yɔrɔ de. Ninnu jara de ne tɛ k'u bɔ nin na de. On dirait i cɛ in ka ko on dirait a ti kulonkɛ na i bolo dɛ. I bɛ furu cɛ min kɔni ma. Non o fana b'a la. Bon I fɛnɛ dɛ. on n'en sait jamais quoi. Ah bon i ne ma ko ne tun b'a fɔ ko muso de don la. Muso. Bon i ma ye non n b'a expliquer a parents ye ko dɔ kɛ k'a di n t'a dɔn k'a ka taa baara kɛ yɔrɔnin dɔ la. Bon a taara yen i ma ye négésène dɔ ye kɔnɔ da la. O tigi fɛnɛ ma miiri e la dɛ. Bon ne yɛrɛ. O tigi ma miiri e la dɛ Alu. Découragement nana mais. Ne bɛ erreur kɛ sa e b'a dɔn furu yɛrɛ ye sutura de. Furu sa bon. I kan ka a sutura de k'a furu o kan. Non n tɛ se. Munna? Waliden ti kɛ maaden ye o. Alu cɛ muso sutura sa. Cɛ. E kun t'a fɛ wa? Bon fɛ bɛ yen mais an ka dabiri nin kan sa. Sinon tu deviens quoi? Ni kabako kuma da ye. Ayi sa. So furu? Bon. Furu ye sutura ye dɛ. Muso to yen sa n'an ko ma jate minɛ a fɛ bon muso yɛrɛ le ma kɛ maa ɲɛnɛma ye. E bɛ taa to dɔ bɛ kɔnɔ da yɛrɛ cogoya jumɛn? E bɛ fɛ k'a ko kɛ cogo di sisan? An b'o page datugu de sisan. Donc i bɛ fɛ ka muso wɛrɛ. Voilà i y'a bɛɛ suwa. I sɔlen ma. N sɔlen den don. N terimuso dɔ bɛ yen o ka ɲi dɛ Alu. N'i y'o ye. Tos. N'i bɛ sɛbɛ la dɔrɔn o bɛ na i n'o ɲɛ yira. O yɛrɛ bɛ sɔn ka diya ne ye. Apuchu bɛ. Sɛbɛ dɛ. Apuchu bɛ skinny. Tos. Tos. Yɛrɛ de minnu. Non n ka play. O ɲɛ yira. I b'an brancher quoi. Non foyi t'a la mais sɛbɛ dɛ. I b'a fɔ ka ko man ɲi Alu. Bon n changera muso ko kɔni na bon n bɛ fɛ ka muso furuta de ɲini sisan muso ɲuman. N'i ko i cɛ ka ɲi su fɛ ni dugu jɛra i bɛ ye. Bon o fana ye sɛbɛ mais n changera sisan ne kɔni ko sɛbɛ ni sɛbɛ tɛ n tɛ tugu i kɔ dɛ. Non sɛbɛ don dan na sa ko tɛmɛna mais n changera e yɛrɛ furula ka fɛn bɛɛ mun b'a yira ko ne fana tɛ se ka changer. O ye tiɲɛ. An b'a di Ala ma. Ne kɔni ka furuko kuma in de b'a da kɔnɔ wagati bɛɛ o ma bɛn e ma wa mun ne don tan. Ayi sa ne m'o fɔ sa o kuma bɛ na sa an bɛ sigi k'olu kuma ninnu kɛ i y'a mɛn. Problème t'a la. Cɛ i ka cɛ e yɛrɛ ye cɛ in dɔn cogoya jumɛn? Alu. Ne y'o dɔn cogoya jumɛn i bɛ ka mɔgɔw fɛnɛ na. Bon non au fait les rencontres ne t'a dɔn comme e kun ye gɛngi ye ne t'a dɔn a sera ka i kɛra ji ta cogoya min na quoi. Ne kɛra ma ka ji ta. E kɛra fana ko aw cogoya min na. Kuma caman dabila Ala kama min cɛ fɛ a bɛ n fɛ o de la furu kɛra sinon n'an tɛ ɲɔgɔn fɛ furu tun bɛ kɛ yan. Bon a ka gɛlɛn. K'i fana k'o faamuya. Bon ni maa ɲɛnama don ka ban. Mɔgɔ bɛ changer sa ka na fɔ k'i bɛna kuma ninnu fɔ sa. Non an ka dan. Voilà a dan kuma ninnu yɛrɛ. Alu. Oui. A ka ɲi dɛ an kumana walayi an ka taa. An ka taa. An ye baro bari. Oui sɛbɛ. An ka bila. Awɔ. Ne yɛrɛ tun bɛ fɛ yen nɔ. Kɔri a nani ma sɔrɔ. Alu. A nana cogo min na yen komi a nana cogoya min na ne tun ma fɛn f'i ye. Kɔrɔ a ma tɔɔrɔ dɛ.
Baik, kan itu roh ais. Ini kamu kata apa? Kamu Oh, nah seram tak dong. Itu pun kare. Maybe kamu kau ini kamu kau dulu. dari asal bare. Ah, bana. Ini dari yang dola kawa bana. Oi, aman itu roh. Nah, Ay no de mere. kupati. Taruh nasuhan nanti kamu tak ere. Ay. Oi. Kurang salah. Ajaran mere. Oh, bana. Nah. Baik. Kenapa? Tos. Hai, halo. Ouais, chez vous. Ça va? Ouais, ça va, alhamdulillah. Baik, sisan. Oui. Ni fɛ k'i ɲininka a yɛrɛ sigilen filɛ nin ye kilasi kɔnɔ a kun mun de kɛ tan nɔ badenya jumɛn ka kun b'o de kɛ tan nɔ Ma cɛ. Bon, badenya position na cɛ. N bɛ kelen fɔ ye. a kun bɛ kalan kɛ awɔ kelen fɔ fɔlɔ. Bon, est-ce qu'il va dɔn? N'an ko est-ce que e bɛ jinɛ dɔn? I jinɛ dɔ kɛ jinɛ bɔla kun don a ti sɔn. Bon, tɔsi tɛ kuma. Galon tigɛ ya dɛ. A ko ne ma ko ne ye jinɛ bɔla ye ko ne ye jinɛ bɔla ye k'ale ma deli ka jinɛ bɔ. Alu tɛ tiɲɛ fɔ dɛ. Ayiwa. Alo. Est-ce qu'il va dɔn? Jinɛ bɔra tɔsi ɲɔgɔnna. Alu. Ma cɛ. An ka misi dɔ kun bɛ yen. Wale tigɛ alu lamɛn. Anw b'a wele Senghor. Ale ka matériel la n ka cɛ an ye devoir préparé. Est-ce qu'il va dɔn o don tɔ si jinɛ bɔ cogoya min na maa si ma d'a la. A ka fɛ a ye dɔ fini kɔrɔ de jumɛn. Fini n ka cɛ n'olu bɛɛ ye nafilaw ye olu bɛɛ dɔnnen don. N ka cɛ o don tɔ si n t'a dɔn papier o y'a sɔrɔ a y'a bɛɛ sɛbɛn a kan. A bɛɛ. Misi tɛmɛtɔ la dɔrɔn a nɔrɔ a kɔ la. Alu. Ka papier nɔrɔ meti kɔ la. A y'a nɔrɔ misi kɔ la. Cɛ tɛ. Puisque i b'a dɔn ale ka plan n'ale ye plan ci quoi o kelen don mɔgɔ tɛ se ka k'a kalama c'est à dire a y'a nɔrɔ misi kɔ la dɔrɔn a terimuso min bɛ ɲɛfɛ I tɛgɛ labɛn kuma ye misi bɛ buruya fɛ bon i ma ye a fɛngɛ donna ɲɔgɔn na. donc misi tɛmɛni ni fɛn na kɔ donni bɛ kɛ a bɛ sɔrɔ k'a misi kɔ donni a b'a sɛbɛn. O tɛ tiɲɛ ye dɛ. O bɛ kɛ cogo di? ayi non ne dalen don a la. N ka cɛ Alu tɛ tiɲɛ fɔ. Alu bɛ tiɲɛ fɔ alu de b'i dɔn. o jinɛ yɛrɛ y'a la fitinin. Han? N ka cɛ. Alu dɔ ye nan de la. O maa tɛ teliya. Non an bɛ tila k'a tɔ kuma kɛ. An bɛ tila k'a tɔ kuma kɛ. Problème t'a la. Ni fitinin dɔrɔn de fɔ. Alu tɛ tiɲɛ fɔ dɛ. I tɛ ka alu lamɛn. Sisan ne b'aw bila yan wa an bɛɛ wula fɛ quoi. Voilà an bɛɛ wula fɛ. Donc ciw ka ca quoi. Voilà. Alu kɔni ka kuma tɛ tiɲɛ. Alu. Ne nana m'a tɔ fɔ quoi. Ok Ne ye mɔgɔ fila a tɛ kɛ ye quoi. Alu bɛ nkalon dɔrɔn de n bɛ tila ka caman fɔ ye sisan. Problème t'a la. Dɔ yɛrɛ bɛ yen n bɛ tila k'o ɲɛfɔ ye. Ok n y'a faamu. K'an bɛn. I ye sa. Non mais. Non, Alu. a fana ka bɔ ni kalama. A b'o dɔɔnin sɔrɔ. E b'o fɔ n na. E b'o fɔ n na. Alu. Dɔw yɛrɛ t'a fɔ sa. Dɔw yɛrɛ t'a fɔ. Biji b'a kɛ. I y'a kɛ foyi wala bilɛ. Ti kuma min fɔ cogo si la. Donc e yɛrɛ kɛ se y'a ɲɛfɛ. Ala gɛnyi. Wala Alu e ma diya ye yɛrɛ. Non mais. I b'a fɔ a bɛna to k'o fɔ n ma kuma bɛɛ sisan. Bon. Fo fɛn dɔ ka kɛ yen Mali dɔ la. N'i ye dɔ wɛrɛ fɔ tuguni. N'i ye dɔ wɛrɛ fɔ tuguni. Ayiwa i bɛ n dɔn. I ni terimuso ka non n ti dɔ wɛrɛ fɔ. Eyi. Ne yɛrɛ ko ɲɛna nin bɛɛ kɔ. Depuis ne ye dɔgɔtɔrɔ jiginna ninnu kan. O ye dun ka ɲinɛ. Les souvenirs reviennent. I ka ɲinɛ dɛ. Bon n y'a mɛn basi tɛ na ɲinɛ. Dɔ wɛrɛ kana fɔ a ɲɛna tuguni. Non foyi tɛ fɔ a ye. C'est sinon autrement. Walayi ça va. Ça va. 10 sur 10. Kɔngɔ b'i la. E sen tɛ taa dumuni wɛrɛ ɲɛɲini. Non ça va. N ka cɛ a to n ka t'o ɲɛɲini. Parce que e ɲɛ filɛ cogo min na tan. E ɲɛ man di ja. I bɛ ne ka ci kɛ foyi. Non nin tɛ ne tiɲɛ na. Ko ne ka n ka. Non.
Ah, il faut que maintenant j'avoue mes sentiments. Depuis le lycée, ne jarabili ba do batomana fembe mais ne kumani na tese ga foi bon si ça faut nga foi na tese ga to ni kanka il faut le to ne ga sirati ni shia on a du que jué quoi si nga mai ah ne ko eti ti sigite ne ni kilela ko do kilela mama folo ti so na be jole intanto ma kilete fengi lare ton kilela be motisi non mutansi ah tos tos ouais allô ni dondola ne ya pakena ni tos Bueno, kuma sɛbɛn ba dɔ bɛ ne bolo k'a f'i ye est-ce que e yɛrɛ bɛ ne nakun da an famana ke parce que an famana e ma n'o la o b'a la mɛ ne nakun ye e yɛrɛ de ne nakun kɔni ne kuma ne ɲɛnafin tɛ la o ye tiɲɛ ye i m'a faamuya sisan je t'explique depuis le lycée là il y a le feeling qui passait tout bon sans te mentir j'avais décidé à un moment donné qu'on allait passer le reste de la e kɔni i tɛ changer dɔɔni attends est-ce que tu sais que je suis aussi alu tɛ dɛ e ta tɛ bi la e ka sa e tɛ changer attends alu ci bɛ ne na ala ka so ci bɛ na au bien là je te parle sérieusement hein écoute-moi sincèrement sans te mentir je suis sérieux quand il y a les dames là je suis sérieux regarde-moi les yeux dans les yeux je suis sérieux Kadine Toro tiga kuma yi c'est vrai n taara wuli jaabi cogo fana ma wala e bɛ sɛbɛn la alors oui c'est vrai malgré que tu es marié tout mais wala walden kunkolo tiɲɛna koyi en fait malgré que tu es marié mais ne tɛ se ka den ne e kuma ka ne n bɛna fɔlɔ parce que sɛbɛ ko t'e la e tɛ changer kana sɔn o ko ma den bila oui c'est vrai n'u y'an bila e ma ŋɛnɛ n t'an ci la ne bɛ nin kɛ cogoya jumɛn lamɛn ne ko n bila ka b'i bolo mun kɛra tantɔ tos e la san n lamɛn san ne ko mun de bɛ e kunkolo kɔnɔ tos ne ma courage sɔrɔ k'a kuma f'e ye tos e ne nin ye san tos e ka di ne ye ni si ni kɛnɛya ye tu as mon cœur tu es l'élu de mon cœur faut pas me faire ça tos s'il te plaît hey kana magana dɛ kana magana tos kana magana dɛ kana ni kɛ na hey tos ne ko mun de b'i kunkolo kɔnɔ tos hey n'i k'an bila ka b'i bolo tos kana ni kɛ alu e ka kɛnɛya est-ce que i ka kɛnɛ tos ne ka kɛnɛ
Mais ça va pas chez toi? Mais je suis fou d'amour pour toi. Je t'aime. Derrière, si ni beki ga monta ikata. Yamea. Parce que ne bolo muguro ne ta do kolokari. E kulo tienere. Tos. Anna fora e kone be inteto e kama ebe dala. Muna. Tos. Ebe dala. Tos kanu kenna. Kanu ka bon fembe mak tos kanu kenna. Tos. Abi se ver la oui. Aïda. Ay alu kulo la. Ebe alu ndo tini. On a donné qu'elle est notre Tos. Parce que était en. Non, je suis pas comme ça. Donne Itima. C'est vrai. Je suis pas. Parce que ebe so fait ma warkama. Bonga siraka. Ne kuika boni ka siraka ngata ngachila. Shini beki gam non te ka bonga so. Nya fari mai kata ready. Kata ka bondala. Est-ce que e ka kene? I love you. Ina nga furusa. Il faut que Joma tukun quoi I love you. Furu kolonde tu isa tos ne bi rife. Nega furu kolonde. Alu. Tos. Oui kuma isa tos pour une tu. Plaka bi bolo mumbai bonga siraka. Tos. Shini baby kam no chaka bon fi. Ne bolo mugudo ne taro kolokari. Tos. Hey, Tos. Angat maja. Ouvert. Ele toro sa. Angat masa Tos. Kana kodo que tem sa. Egi refletir vai, egi refletir. Sega da kuina ansari. Esse me ika kenea. Tos. Fao fabunina. Abe sorelele no. Abe je suis fou d'amour pour toi depuis le lycée. Depuis le lycée, j'ai décidé de te l'avouer. Je n'ai rien. Wallah, fouetina. Juste que je suis fou d'amour. Wallah, mangene. Mia. Amu mangala. Sini. Nimeta. Abaga mnonta. Abita. Ay, nete tade. Nete. Etnata. Eta nega soya. Nega chego in semen. O nga che. Ega chego in semen ega mumbo eda kono nega chego me obeja. Acha amkla o kuma resa. Mumeka ab mebe. Ni mangene gui. Ole kun loko binna. Acha. Allô, je t'écoute, mumbe. Tu sais, depuis le lycée, moi mon rêve c'était quoi? C'était de la marier. En fait, mon rêve c'était quoi? En fait, je l'aimais trop. Quand tu es un homme, chacun veut réaliser ses rêves, n'est-ce pas? Voilà, donc de ce fait, moi je lui ai dit mes sentiments, tout et tout. Et puis à la table. Quand tu aimes quelqu'un, il faut le dire, n'est-ce pas? Vraiment, pas ou lila, il mangene. Ok, ama ku yetu gabi. Raison. Oui, tiens, y'a comment il Moi j'ai. C'est ça. Ah. Je vais t'assurer là quand. Chini, était chine fille. Dis comme non tu es bien parce que fare bi est là. Ni yoro fabila. Ngolo tene kana. Chini enine. Ni beta ni teta aminai. Ama bati ka bo ngona ya. Kasi. Mena sugula kana. Ok. Quem mais aí? Ya pas de problème. Il doit m'avoir fait. C'est de l'union. Il n'a pas à gérer. Moi. Il n'a pas à gérer. C'est à vous de gérer. I saw. Il n'a pas à gérer. Là, on peut y avoir encore une fois. Il a pas à gérer. Donc, à mon béco, à vous gérer. À vous regarder ce que vous faites. Tiens, ngache. N'a pas ça. Ah, tiens. Comment vous m'avez regardé?